bi frappe inte foyi deep non inte foyi di foyi ma kɛ fɔlɔ madame ay foyi ma ala ngoni nettoyage di armée ni frappe kɛ bi passable la commune kun gara le 26 le 27 donc armée a fɔ bɛɛ mauma qui est population civile an n'a so ye terroriste qui i démarrer ka bɔ terroriste la bio au anyo de son ci bi dɔrɔn quoi k'a yɛrɛ ka fɔ nin ko de daminɛlen n tɛ kɛlɛmakɛ o 10 frappe de kɛra mais a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye n'an ye kɛlɛ daminɛ an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la quoi bi ye signal fort de ni nin fɔ maliyɛnw ye n ko kɛlɛ in tɛ boloɲa fila bɔ yɔrɔ o ma photo publier bi dɛ an ye vidéo dɔ de ye mɔgɔw bɛ ka u ka minɛnw b'u kun bɛ ka o ma photo publier bi dɛ a ye vidéo min ni mɔgɔw ka minɛnw b'u kun o ye damanda mɔgɔw de ye dama de tun bɛ damanda de don mais bɔn tan fɛn frappe tan de kɛra frappe 8 o kun ye combattant ka position ye frappe 2 kelen kun ye min kelen bɛ ka damadenkɛ de b'u bolo quoi u b'a bɔ ka sanu feere donc o dama an y'o de feere bi parce que n'i y'a ye i bɛ sanu bɔ ka taa feere ka marifa ni fɛnw san n'a ye i b'a dɔn diɲɛ bɛɛ de jiginnen don quoi y a plus u ka damanda in c'est plus de 800 000 personnes u ma yɛrɛ mɔgɔ tɛ c'est que ukrainien ninnu kɔni ta kɛra la bɔnɛ yɛrɛ de olu bɛ kɛlɛ in na subhanallah a ko bi yɛrɛ su bɛ olu denw même u ye su minnu yira k'a fɔ ko u ye Wagner mɔgɔw minɛ mais ukrainien su de don u yɛrɛ ka su de don u bɛ ni n bɛ kuma kelen fiyɛ ninnu na c'est des propagandistes n'u ma su o su ɲɛ yira n'a kɔ donn'u la u y'u ka su de u ye fɛn fɛn dalen yira a kɔ donn'u u yɛrɛ ka mɔgɔ fagalenw de don bi bɛɛ i m'u mankan mɛn i m'u ci mankan mɛn bi u ma su da fɔ dɛ yɔrɔ u m'a fɔ ko mɔgɔ joli sara u ma mɔgɔ da fɔ o tuma na kan b'u kɔnɔ ka mɔgɔ da fɔ tamasiyɛn kelen t'a la tamasiyɛn tu sais que ninnu ma deli ka kɛ maliyɛn quoi i b'a dɔn an ka journalistes de ye erreur kɛ quoi journaliste kɔrɔba minnu tɛmɛna u ma se k'u yɛrɛ ka propre terminologie créer quoi an ka journalistes furadama bɛ RFI ni France 24 kumakan de ta donc olu de b'a fɔ ninnu ma ko les rebelles touaregs c'est faux ils sont jamais c'est des rebelles touaregs algériens ou mauritaniens mais ils sont pas maliens ils n'ont jamais été maliens ninnu somɔgɔw bɔra Mauritanie ni Algérie de kana sigi Kidal u tɛ Mali fɛ kɛlɛ gɛlɛya bɛ Mali da la a bɛɛ ye ninnu ye u ye tiɲɛni i b'a dɔn ɲɛ bɛ diɲɛ la mɔgɔ jugu fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ ka Mali tɔɲɔ ninnu de nana n'a bɛɛ ye en 1960 mɔgɔw k'a lamɛn dɛ en 1964 o y'a sɔrɔ a bɛ wele de ko Burudamɛ kɛlɛ kɛlɛ in yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ daminɛna 1929 depuis an bɛ Sudan na k'a b'o la ka na République la 1964 Aladin de tun bɛ yen Aladin de tun ye chef rebelle a tun bɛ Menaka ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ Kidal ni ɲɔgɔn cɛ o Aladin filɛ nin ye jɔn y'ale minɛ commandant fɛn capitaine Sissoko s'il était chef d'opération ale de taara mɔgɔw ka taa histoire lajɛ munna bɔbɔ ni dɔgɔnɔ ka ca Mali armée la pour que tous les premiers officiers du Mali en général ni min tɛ bɔbɔ ye o ye dɔgɔnɔ ye kunba de bɛ fɛn in na maliyɛnw man ka ɲinɛ maliyɛnw kan ka bɛɛ fɔ dɛ mais ni siya fila in ye Mali armée wuli k'a jɔ dɛ bɔbɔ ni dɔgɔnɔ wallahi a ye Mali premier officier lajɛ don min na ni commandant in ka ravitaillement bɛ ka taali o don y'a sɔrɔ ravitaillement bɛ kɛ ɲama de kɔ la ka taa n'a ye région kun da ye Gawo ye a bɛ taalen kuma min na est-ce que b'a kalama Aladin y'a ka convoi minɛ k'a bloquer a ka balo wa provision k'a bɔn a ko non ko nin tɛ Mali ko ye o y'a sɔrɔ télégramme de tun bɛ yen Telex de tun bɛ yen a y'a ka Telex fɛn bɛɛ minɛ k'a débrancher k'a da ka courant tigɛ ani présidence la ale ni Aladin u b'a bɔ ɲɔgɔn na c'est fait en 64 mais ne y'an fina a ye mateli siri Aladin na k'a kuru k'a da tellement que Modibo Keyita siranna a ko kɔlɔlɔ ɲɛ Modibo était obligé muso minnu bɛ yen ka na n'u ye Bamakɔ ka n'u di furu la 1500 ka fini biri u kunkolo la pour que ka na ni jumelage dɔ ye o ye histoire wɛrɛ n tɛ n da don o la quoi n'an donna 2010 2011 la ninnu de donna ni terroriste ye terroriste fɛn fɛn Mali kɔnɔ ni mɔgɔ de donna n'a ye les soi-disant mouvement rebelle Touareg o ye tubabu ka tɔgɔ ye c'est pas des Touaregs maliens les Touaregs maliens sont dignes les Arabes maliens sont dignes baarakɛlaw de don
Maron y'a faamuya. Ils n'ont jamais livré ces pays. Ni mɔgɔ demandé ni famille demandé de B ou tɛ Mali fɛ u tɛ Mali ko la u bɛ Mali tɔnɔmada. Bi frappe mun wuli an k'u yɛrɛ muso n'u denw bɛ Mauritanie ni Maroc. U y'olu labɔ. Fantandenw de b'u bolo ka taa kɛlɛ fɛn kɛ. Ukrainien ninnu bi frappe la Ukrainien ninnu y'a se k'u bɛ bɔda ɲini. I bɛ taa min? Cɛ Musa nin ye dɔ wɛrɛ émission ye. Ça fait frappe in taabolo n'a nabolo n'a n'i m'a ye i tɛ se ka lakali. A ye min ye o tɛ dɛ o ye damanda de ye o ye demande de ye. O ye demande de frappera ka parce que u bɛ sanu in de bɔ k'o feere. Demande de bɛ yen a dama ça veut dire que demande de proposer Ukrainien ninnu ye. Yɔrɔ Faransi tun bɛna fɔ k'a don ta bɔ ta k'anw de ye sanu denkɛ de ko Wagner. C'est n'i ye Faransi ka kuma fɛn fɛn mɔgɔ ma a jateminɛ Faransi yɛrɛ de b'a ko kɔfɛ. Depuis mois de mars u ka mɔgɔw taara formation na Ukraine. Ukrainiens yɛrɛ bi yan u bɛ terrain kan mais u m'u ka su da fɔ. Ayi tu sais qu'ils ont été piégés par l'OTAN. OTAN ye minɛ min di Ukraine ma i b'a dɔn OTAN bɛ fɛ ka minɛ ninnu détruire. Donc OTAN ye Ukrainiens nɛgɛn ka na Mali nord la k'u kana Russie kɛlɛ yen ni minɛ dɔ donc réellement ils veulent que minɛnw ka détruire. C'est la raison pour laquelle n'i ye bi frappe fɛn fɛn la c'est des frappes chirurgicales anw ma minɛn kelen détruire. On a tout ce qu'on bolo ka taa minɛn bɛɛ to. Parce que l'OTAN ne voulait pas savoir que Russie k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye minɛn di Ukrainiens ma ye parce que minɛn ninnu bɛɛ série dɔnnen don. C'est une guerre purement stratégique. Bi kɛlɛ dɔrɔn démonstration min aw ma mɔgɔ si kulekan mɛn bi. Hali si ala ni e ne filɛ sansan ko yɔrɔ min na mɔgɔ si tɛ drone ye tir kɛ ka bɔ cible min na mɔgɔ si t'a dɔn. Drone ninnu type de ko drone Akensi o de don. Derrière o caractéristique to yen n'o de fina ni kɛlɛ banna kɛlɛ ma ban fɔlɔ quoi ne kɔni ni interview in accord d'aw ye aw nana n'o tɛ. An ye mɔgɔ bala ka ɲininkali min kan na o ye an bɛ AES kɔnɔna na mais ko Burkina sɔrɔdasiw ni Niger sɔrɔdasiw ko an ye fɛn dɔ signé an ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ bɛnna sɔrɔdasiw bɛ taa dɛmɛ k'olu kɛ mais ko pour que o tɛ ka intervenir an ka nin kɛlɛ in na. O ye ni dugu de binna an kan ninnu tɛ dugu ye o. Nous une coalition internationale janfanci de b'u dogo terroriste ni rebelle de kɔfɛ parce que a fɔra ko rebelle de don a tɛngɛ bɛ kuma la AES tɛ se ka intervenir mais mɔgɔ minnu y'o kuma fɔ dɛ n bɛ jaabi ni fila dɔrɔn ne ma c'est pour que kana n bila n ka don ko ninnu na kosɛbɛ sa moi je vais ayi kana n bila n ka don ko ninnu na dɔɔni i bɛ ɲininkali kɛ a bil'i kun na ko drone 4 min bɛ yen min ye Algérie bali ka Algérie brouiller o drone bɔra min ah non cɛ a ye sabali. Drone mi Algérie ka système de défense aérien brouillé k'a jɔ n'a ma se ka baara kɛ n ko depuis sɔgɔmada fɛ Algérie ka servi a ka matérialisation bɛɛ tun bɛ alerte la mun y'a jɔ n k'a jɔra midi wagati a jɔra midi wagati première frappe kɛra à 14h 15h top frappe fɔlɔ jiginna fɛn ouais 16h moins 16h moins frappe fɔlɔ jiginna e bolo ko kɛra cogo di. Donc, on a beaucoup AES ma barakele. L'AES a pleinement travaillé. Donc, oui, débat aurait entendu là. Mais, on a compté. Parce que, ni opération comment faire, opération comment d'affaler, il faut des tirer quoi. Opération ma ban. Et, tiens, mon dormir il faut. Vous savez, à Biukuna, l'armée a employé, l'armée a déjà déployé le double maintenant de son effectif. Ça fait, elle a le double maintenant de son effectif. Non, ça fait quoi? Ça fait à quand moins min b'a bolo, a ye combat engagé ni moins mais au double de b'a bolo. Tu sais que armée tarani ceinture mi, a tarani ceinture de cordon mi ka taa sigi, a y'a doublé di. N'a y'i ja fɔlɔ minnu bɛ yen o bɛɛ faga, o bɛɛ yɛrɛ faga sa, o bɛɛ faga, i bɔcogo t'i la quoi. O de y'a to i tir de riposte kelen ma kɛ, parce que bombe ni tun ci kun de ka se k'u ka poste di, u bɛ ka tir bɛ ka bɔ yɔrɔ min na k'o dɔn, tir de riposte kelen ma kɛ, bɛɛ sara ten k'i to i ka mobili kɔnɔ k'a bɛɛ faga. Donc u bɛna Mauritanie ni Algérie bɛna nin dɔ wɛrɛ ye. Dɔwɛrɛ bɛ na. Non bi autant yɛrɛ y'a dɔn bi ko fɛn min ye fɛn min ye. I ma mun ah mais ne yɛrɛ kun bolo ne bɛ ka miyaala la ne tulo bɛ o la ne tugu mankan yɛrɛ mɛn quoi. Ne tugu mankan yɛrɛ mɛn. Ok Bobo an bɛ bɔ o kɔnɔna na n b'a dɔn k'a fɔ lamɛnbagaw ye faamuyali sɔrɔ o la an bɛ taga Kidali an y'a toujours Kidali an y'a ye k'a fɔ
gamu a fana communiqué dɔ kɛ kunungo ka sanga ni kibaruya minnu b'a la ka di surtout sanfɛla la i bɛ se ka jumɛn fɔ a ka communiqué in na. Mais où est Galonetia, Kidal Possou, abandonné nos mais où est complot avec les politiciens maliens, ou les corps varnis. Pour un politicien, nous plateforme, c'est pour ça que le conseil qui me dit Mali gouvernement a vocal ko, a essayé de WhatsApp ko supprimer quoi. Enfin, franchement, ni gouvernement mesure doit WhatsApp ko la de Watina. Tu vas faire un bon nous quoi. Notre WhatsApp bête. Galombirat WhatsApp qu'on a boire climat. Vocal sous babirat. Parce que vous des glands quoi. Il y a beaucoup de page avatar badé des glands ou si le m'a fait. Communication na quoi. Bah flier en fait ni kéré en fait à droit. Et puis d'autres nos frères même maliens on dit ah ben malien ni ameni kala magajan 4 mois ni plateforme number sigi vocal ou blabla fait encore au beta photo qui dal photo koro ta kana wakati na qui dal ko ministre mambo le ministre man gene ko beta yoro abandonner nos photos ta no blabla wa ouais position on va avancer donc gamu fone communiquer ka ira fo comment me ka fo galon kuma do a bɛɛ galo i ka kɛlɛ moyen b'i bolo INAFRAC minɛlen don INAFRAC c'est une position avancée déjà ka bɔ INAFRAC ka taa Tilabe fɛ Tessalit non Tessalit i bɛ yɛlɛ Tessalit ni yɛlɛla n'i bɔra INAFRAC i bɛ yɛlɛ Tessalit ka sɔrɔ ka munumunu ka jigin est-ce que i b'a kalama Teza Watani kan mais maintenant n'i m'o fɛnɛ kɛ tugun n'i bɔra o kuma na fɛn min ye Abe Bara i b'i tilen ka yɛlɛ donc n'a y'i jaabi yɛlɛ ni burɛm fɛnɛ côté ouest m'a faamuya chemin ka ca quoi donc position avancée min yɛrɛ bɛ an yɛrɛ bolo kɔnɔ n'o ye INAFRAC yɛrɛ ye o yɛrɛ cɛ min bɛ yen fɔlɔ o dɔrɔn bɛ se ka nin kɛlɛ ka ban o de to aw nana don min na ne ko n ko kɛlɛ in ye dakurunya kelen bolokurunya kelen de don ça k'i n'a fɔ n'i ye gakurun fili ji la toro b'u mangun cogo min na a bɛ ten bi frappe i ma kuma ko in ma kɔ wa maa si ma su da f'i ye wa ne tɛ kuma su kan a ye diripa ɲininka. Ministre de la Défense ale ka a bɛ cogo de bi. Non. Donc mɔgɔw b'a la k'a fɔ ko ko a yɛrɛ bɛ fɛ ka taa yɛrɛ. Non, Sadio Camara i b'a dɔn Sadio Camara ka société ye mun ye Sadio Camara ni Assimi bɛɛ ye kelen quoi i b'a dɔn souvent u bɛ dusu ta ko dɔw la quoi n b'a dɔn n'i y'a faamuya olu k'a dɔn olu ka ye troupe ɲɛma c'est une pression sur le moral quand même des éléments fo k'o de bila u kunna quoi kɛlɛ tɛ parce que mɛtaw bi Sadio a ye coordination dɔ bila en place Sadio c'est un vrai ministre de la défense ça veut dire tout à la quoi Sadio coordination bila en place tu sais qu'il y a une autre ajout de que à travers i b'a dɔn régiment minnu taara les éléments de force spéciale les éléments embusqués le régiment d'investigation éclairée les 450e régiment ale ni bataillon autonome ani maintenant les sections d'infanterie c'est vrai u nana cordon sigi cogo min na wallahi ali ça fait min ka min ɲɛfɛ na billahi k'an kale ala la bon sɔrɔsiw tɛ se an ka sɔrɔsiw la wallahi minɛn de b'u bolo n tɛ se anw na wallahi billahi wallahi sɔrɔsi ma minɛn fɔ dɛ barika ni kolo la sɔrɔsiw hali u kɛmɛ tɛ se Musa cɛ dɔw tun bɛ yen bi bi in na u sɛnɛnkolo de bɛ ka yɛlɛ fara kan ka taa c'est pour cela il y a pas on a dit à tous les troupes au sol bɛɛ k'i jɔ bɔm ka baara kɛ tu sais que o bɔm in cira dɔrɔn k'a lajɛ ni mɔgɔw bɛna boli ka bɔ de nka tɛ a b'a mun o damanda de sa a kana damanda in na sa o ye damanda a ye mɔgɔw la fɛn min o ye damanda de a y'o to yen o tɛ o ye damanda de o mais terroriste yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i b'a kalama hali mɔgɔ kelen ma bouger o bɛɛ tora a la subhanallah hali mɔgɔ kelen ma bouger donc i bɛna dɔn de la ko autant Ukrainiens piégé de tu sais u yɛrɛ ka mercenaires minnu bɛ yen u bɛɛ la replier ka taa Algérie u bɛɛ la replier donc u ye terroriste ninnu ni Ukrainiens dɔrɔn de to yen position na. Ok, Boubou, c'est la raison pour laquelle il est là quand il faut intervenir à Karo, à Méradoni, qu'il faut qu'on ait un toit, qu'on ait un faire un temps, pour Ukraine qu'elle est, on est ici, qu'on a là-bas Mali là. Alors quand il me dit que il y a un beaucoup de l'histoire est raisonnement. Il y a là, il sait comme nous allons parce que beaucoup de gens dans la légère, faut qu'on a quelque chose. Ne kuma in fɔ n ko Ukraine ni Russie kɛlɛ bila laban Sahel kɔnɔna la i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman yɛlɛkolon ci ne la i b'a dɔn yɛlɛkolon in jora an na quoi awɔ a jora ne yɛrɛ la quoi juste ka se a t'i tɔɔrɔ tugun quoi a t'i tɔɔrɔ tugun parce que bi bi in na l'Ukraine veut jouer sur le temps contre la Russie autant bɛ fɛ k'o jouer de kɛ quoi sinon Ukraine ni Russie a guerre banna o non opération spéciale de a banna o mais u bɛ fɛ ka guerre in na sama ni Sahel kɔnɔna de mais e mɔgɔ min ma se k'i ka
i ka force concentrée ka territoire kan à l'échelle internationale bɛ kɛlɛ lancer i bɛ taa min bi kunu Ukraine ye mun fɔ Ukraine ko ko ouais ko ale donna kɛlɛ la parce que le Mali a voté une résolution. Mali n'a pas voulu voter une résolution contre la Russie au Conseil de sécurité, au Conseil des Nations Unies. Donc au Mali m'a son quoi a fait. Donc au Coran on a les Russie qui avec Mali qui il y a un agrément qui est donc au Coran bi on y a communiquer kenina parce que ni mo m'a voté mieux donc au Coran il y a mercenaires ou takato duguchi ah il y a un comment boire iraou il y a dit que Mali votera non sanction qu'on a taillé contre là le Mali a dit non donc non au Mali son âme le Mali est consentant que Irishika crime qu'est au fait donc non do fin baisser que Mali détruit au lubo ok qu'elle flana mouillé terroriste nous nous connaissons quand lui est Irishika otage ou des mines coupe fait couvrir Ukrainien pour que quelqu'un contre otage. Donc, ni comment flabé ni attaque flabé d'agneau, on dit, ça suppose que il y a la présence des forces ukrainiennes sur le théâtre d'opération. Du total là. Maronia Fomia. Oui, sur le mois de mars, à travers l'Algérie, parce que les Ukrainiens ont un avion en Algérie. Ou comment les forces sociales ont un avion en Algérie. Ou voilà Soudan, ouais, avion dans le Soudan, de Soudan maintenant. Mais itinéraire béfié. On t'a le barra en de Soudan maintenant on a Algérie de Algérie on est élément que nous n'avons on est pas on est toi qui doit compter mois de mars là quand entraînement que on a les fenêtres Algérie ils ont fait un mois d'entraînement ou bien missile ou il y a missile nous utiliser ou voilà quoi entraînement que moi nous donc il fait un que à Bedona mais bien ce que moi son café qui veut dire la qu'il est comme moi Sarah sinon mais il y a civil là faut shoot à Kaira moi le civil là je t'avais demandé la comme moi il a quoi ko de toutes les façons ko Mali a essayé élément de faire parce que Nigérian de comme au demandé mais il file là Mali armée communiqué qu'il y a 4 jours al ni malien de demander là malien ni malien de demander là tes abattements de Mali là ngo bom jigna yene donc fika donc a faut ko c'est des propos qui ne tiennent pas bide abna faut ko ni shu me bon dugina sinon kuna da photo kunta ta kunoro kuma na mani chiffre ni bané de koy ni kelen talini ni ko ma on est terroriste ñokona ndafe dugu de ñokona et aujourd'hui bibina bekika take terroriste ko na me claude la irishini autant ñokon ci lu fene be clan ñokona fene ban musa mine mumbe ka utiliser na ma dala na akain dugu le rema non fem mumbe ka utiliser c'est que ni de fo kalo woro tebenen quoi ngoni puissance nous tira ñogona ngabe ke champ d'expérimentation avec champ de pour quand même kuka expérience blanc en jeu anu ka minen be ou essayer fene beke donc mo be guerre à kero de l'été il be guerre de timna kala donc femindo le Mali va tout faire pour déplacer la guerre. Le dire quoi des guerres c'est dans le territoire donc guerre métal là-bas Mauritanie Algérie des fonds là quand on tout là parce que moi mon bola ka don Algérie il joue tout bon ka bo tezawaten kata Alger ka bo tezawaten kata Tamraset kata Alger ça fait 1500 km environ donc à trajet kono ou tse kata abada parce que il a fallu que il reçoit les satellites militaires, satellites qui sont orientés à Djorenga. Ça va être kala, fin kera au bas kala. Donc moi donne à l'Algérie territoire autant que mercenaires nous et Black Panther. Américains mercenaires de Black Panther au élément de ou climat que tatouage bas ou kerlani au ledo. Donc vous comme bella de l'Algérie territoire. Les risques sont tous vus. Donc il faut faire une version de l'OTAN qui est territoire. Mais le mot barakouye c'est pour déplacer, délocaliser la guerre qu'attaque Mauritanie ou bien Russie. La guerre est là-bas parce que moi bola bedona Algérie aleni fait Mauritanie. Donc on peut pas combien les Russes vont faire des opérations spéciales quand on fait. N'apta forum n'apta fait. Parce que les Russes avec quelle façon de ni jugu to e kapo kwa bola de ka don du on a c'est sur la plaque c'est gardé comme tout. Donc n'ata raro repta no fait.
non bi ta ye worobulancila dɔrɔn de kɛlɛ yɛrɛ ma kɛ bi ye dɛ. Ok, vous, ne ka question laban bɛ tali kɛ sur secrétaire major ka communiqué la a yira k'a fɔ ko terroristes ka bɔra diɲɛ yɔrɔ cɛman de la k'u kana ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa Nsawatɛ yala wulikajɔ jumɛn kan ka se ka kɛ ka nin ko in ka fu sira da la parce que n'i y'a ta ka jateminɛ terrorisme kɛlɛ bɛ hali an yɛrɛ ka sous-région nin cɛman yan n'o dɔw ye Nizeriya Boko Haram ni ayiwa fɛn caman ye k'u caman ɲɔgɔn sɔrɔ ani Sudan région nin yala i bɛ se ka mun fɔ nin ko la. ɲɔgɔn wele de ye bɛɛ jumɛn de bɛ. Non, u ma ɲɔgɔn wele tu sais que u bɛ fɛ ka Mali conflit internationalisé de quoi. U bɛ fɛ ka internationalisé de k'a bila contexte wɛrɛ kɔnɔ min tɛ terrorisme dɔrɔn ye quoi. Russie a essayé d'accroître sa relation avec la Libye. Donc o de ma bɛn américains ma parce que olu yɛrɛ bolo i b'a dɔn n'i ye Libye suma dɔrɔn terrorisme ko bɛ ban. Mɔgɔw tɛ ka enjeu dɔ de jateminɛ ni Libye sumayara AES ka créer AES ka renforcer c'est fini pour le terrorisme.